bela jelen fo ka bela jelen waliɲumandɔn bi ye araba ye avril kalo tile 5 san 2000 ani 23 ni ya ka don kibaru waati seli bi don kibaru kɔnɔna la Mali fintigilakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka opération min bɛ yen nɔ opération kɛlɛtigi o kɔni ye dankari kɛ banbaci 5 la an bɛ na dɔ la ka wɔlɔli kɔnɔna la halisa an bɛ to banbaci kɛlɛ hukumu kɔnɔna la an bɛ taa dɔgɔnɔdugu la sifinnakaw olu farala ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu ye a bɛ fɔ min ma ko collectif des jeunes du pays Dogon u ye jamana ɲɛmɔgɔw k'u fo k'u waleɲumandɔn ka bɛn ni u ka baara laban ninnu u yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɛli ye ka fara u kan mouvement Ambiko ale ni a ma ɲɛma Fatumata Batuli Ɲani olu b'u ka laadala baara la min ye ka se ka wa dɛmɛ ta ka maliden cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen kɔni sɛgɛrɛ sunkalo o hukumu ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ka fara u kan an bɛ taa jamana kɔ ka farafinna farajɛla kibaruya min n'an b'olu sɔrɔ an b'o olu fara an ka wɔlɔlɔli kan. I b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waliɲumandɔn an ka bi don kibaru kɔnɔna la Mali fintigilakaw olu ka opération min bɛ yen nɔ n'a bɛ f'o ma opération kɛlɛtigi olu kɔni ye dankari kɛ banbaciw yɛrɛ kɔni na i b'a ye opération kɛlɛtigi de olu ye banbaci 8 ka se ka dankari ko olu yɛrɛ kɔni na banbaci ninnu cɛla muso 2 wɛrɛ kɔni kun b'a la nin kɛra samedi don n'o ye avril kalo tile fɔlɔ san 2000 ani 23 min ye kurukanda pel wa o yɛrɛ kɔni mara yɛrɛ kɔni na i b'a ye k'a fɔ ani jala sagu ani o cɛ o kɔni o ye kilo 15 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔnna si a kɛra Mali fintigilakaw olu ka yala kɔni senfɛ n'o ye ka banbaciw yɛrɛ kɔni k'u ɲini k'u se k'u bugunatigɛ nka min ye ratissage ye o de ye ka se ka tɔmɔli min n'o kan ka kɛ ayiwa fintigilakaw olu yɛrɛ kɔni kɔ o baaraw yɛrɛ kɔni bɛ senna Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni fɛ nka o sira ninnu fɛnɛ kɔnɔna la u ka mobili a banna ni o ye mugujugu o yɛrɛ kɔni kun n'a bɛ fɔ min yɛrɛ kɔni ma engin explosif improvisé ni o kɛra dugu min n'o o ye bale kɔni kɛra sababu ye min bɛ tali kɛ Mali fintigilaka kɔni Mali fintigilaka kɔni maa 1 ni binna ayiwa maa 7 olu yɛrɛ kɔni joginna nka nin baara ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen senfɛ Mali fintigilakaw ye fɛn caman ka se ka minɛ banbaciw kɔ o dɔ ye pistolet mitraillé n'o o ni a chargeur n'o a bɛ t'i jɔ fɔ 3 yɛrɛ kɔni na fusil de chasse o 3 a fɔ ka taa se radio taliki waliki o fɛnɛ kɔni sɔrɔ olu kɔ moto ajun fɔ ka taa se téléphone ale ni carte pisu wa ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni sɔrɔla banbaciw olu yɛrɛ kɔni kɔ nka maa minnu kɔni ni olu joginna ani min yɛrɛ kɔni ni binna u bɛɛ lajɛlen taara teliyara min ye Seware yɛrɛ kɔni kɛnɛyaso ye ka se ka taa yen nɔ halisa an bɛ to banbaci kɛlɛ hukumu kɔnɔna la dɔgɔnɔ olu ka sifinnakaw yɛrɛ kɔni farala ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu ye a bɛ fɔ min ma ko collectif des jeunes du pays Dogon olu ye jamana ɲɛmɔgɔw ka se ka u fo u ka baara laban ninnu ye minnu o kɛra sababu ye basigi o yɛrɛ kɔni nana olu ka gun yɛrɛ kɔni kan bi an bɛ waati min na laadalasigi don min ye kalo kalo wa dɔgɔnɔw olu ka sifinnakaw faralen min kɛra ɲɔgɔn kan ka kɛ collectif ye u kɔni u bɛ laseli kɛ laseli min n'a bɛ fɔ min ma ko point de presse wa o kɔni o kɛra dɔgɔnɔw olu ka sifinnakaw yɛrɛ kɔni fɛ a kun de ye yaasa ka se ka diɲɛ ladɔnniya ka maliden cɛman ni musoman k'o bɛɛ lajɛlen ladɔnniya ayiwa wale min ni baara min bɛ ka kɛ olu yɛrɛ kɔni kɛ yɔrɔ la n'o ye dɔgɔnɔdugu yɛrɛ kɔni ye u ka kumalasiw yɛrɛ kɔni senfɛ n'o kɛra kalo tɛmɛnen yɛrɛ kɔni na u ye Mali fintigilakaw ɲɛmaayaso ka se ka olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen wele ka yira k'a fɔ wale jugu dɔw bɛ ka ta k'u ka dugulamɔgɔw yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ min b'a to Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni bɛ se ka wuli cogoya min na ka dankari kɛ o la min n'o bɛ ka kɛ banbaciw yɛrɛ kɔni fɛ o weleda kan o de mɛnna Mali fintigilakaw fɛ bi an bɛ waati min na nin kalo yɛrɛ kɔnɔna la u ye ɲɔgɔn ye min kɛ n'o o ye point de presse kunnafonidilaw olu yɛrɛ kɔni ɲɛkɔrɔ nin kɛnɛ in kan u ye Mali fintigilakaw fo ka taa se Mali ɲɛmaayaso ka se ka olu bɛɛ lajɛlen fo k'u tanu k'u waleɲumandɔn bari ka d'a kan u ka cɛsiri n'u ka waleɲumandɔn u ka baara ɲuman o de kɛra sababu ye basigi o seginna ka na dɔgɔnɔdugu ale yɛrɛ kɔnɔna la sisan halisa an bɛ to an ka jamana kɔnɔna la a bɛ fɔ min ma opération Ramadan Fatumata Batuli Ɲani ale ni a ka mouvement Ambiko cɛsiri baara min ni olu b'o la o kɔni a bɛ senna halisa yaasa maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka dɛmɛ yɛrɛ kɔni sɔrɔ cogoya min na i b'a ye k'a fɔ min ye mouvement Ambiko olu ka tɔnden minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen minnu sɔnna n'a bɛ fɔ olu ma ko association ka se ka tugu mouvement Ambiko ale yɛrɛ n'a a hakilinaw olu yɛrɛ kɔni kɔ ka bɛn ni tɛnɛndon ye avril kalo tile 3 san 2023 mouvement Ambiko ye nin tɔn a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen wele min bɛ t'i jɔ 35 ani 40 ɲɔgɔnna si la maa min b'a kɔnɔ o de bɛ t'i jɔ fɔ maa 800 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔnna si la a bɛ fɔ min ma ko kiti alimentaire ka se ka o ta k'o d'u ma n'o o ye tulu sukaro
ale ni malo yɛrɛ kɔni ye a tɔnden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen de kɔni ma foli ni waliɲuman dɔn o kɛra ka ɲɛsin Fatumata Batuli Ɲani yɛrɛ kɔni ma nin baara in kɛra Sutiba ni o ye mouvement Anbiko ale yɛrɛ kɔni jabala a n'o man jan maa min tun bɛ yen nɔ mouvement Anbiko yɛrɛ kɔni tɔgɔ la n'o ye maa ɲɛmaa danga yɛrɛ kɔni ye Binta Ɲani fo ka taa fara maa caman wɛrɛ kɔni kan olu bɛɛ lajɛlen yira kɛnɛ in kan nka halisa an bɛ to hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o tɛnɛndon kelen na mouvement Anbiko u ma dan ye ma u ye u ka doniw bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa Père Michel yɛrɛ kɔni kɔnɔna la Ɲare la n'o ye ka se ka dɛmɛ k'o don balima chrétiens olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɛn ni sunkalo yɛrɛ kɔni hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la yen kelen na i b'a ye k'a fɔ ɲɛmaaya o bɛɛ lajɛlen kun ɲɛ minɛlen bɛ min ye Binta Ɲani ale yɛrɛ kɔni fɛ ni o ye Fatumata Batuli Ɲani a dɔgɔmuso don wa ani ale yɛrɛ ka ɲɛmaa danga yɛrɛ kɔni don fo ka taa se mouvement Anbiko a maa ɲɛmaa wɛrɛw olu tun bɛ kɛnɛ in kan an bɛ taa an ka jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso olu yɛrɛ kɔni tɛ ka sira foyi yɛrɛ kɔni to banbaaciw yɛrɛ kɔni ye tuguni ka bɛn ni n'o ye kunu arabadonya taratadonya hakɛto b'a la afirikɛlo tile 4 san 2023 banbaaciw minnu ni olu yɛrɛ kɔni kun kelen bɛ ka dogotu yɛrɛ kɔni sɔrɔ la wa yiritubaw ale ni kungotubaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna la n'o olu kɔnɔna la wa Burkina fintigilakaw olu kɔni taara ka taa u ta n'o ye u dogotu yɛrɛ kɔni na k'u wɔgɔbɛ ka bɔ yen nɔ wa u ni wale min ka kan ka se ka o yɛrɛ kɔni sɔrɔ la a bɛɛ lajɛlen bɛ ta ka bila n'o ye jamana yɛrɛ kɔni ka basigi ani a ka ɲɛta ni tigɛ di ɲɔgɔn ma o hukumu yɛrɛ o kɔnɔna la halisa an bɛ to jamana kɔ kan min bɛ tali kɛ l'Amérique jamana ale jamana ɲɛmaakɔrɔ Donald Trump hali n'o y'a sɔrɔ ale ni kiiri tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni bɛ ɲɔgɔn na nin waati in na a ko ni ale yɛrɛ ye ko kɛ min ye jalakilako ye min ni o ye walejugu ye o de kɔni ale fɛ o de ye ka se ka jamana ka lakana jugu min n'o olu yɛrɛ kɔni bɛ kɔ kan olu kɔni tun b'a fɛ ka hakilina jugu ni waleya jugu min ta k'o ɲɛsin jamana yɛrɛ kɔni ma wa ka se ka don jamana ni olu yɛrɛ kɔni kelen-kelenna yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen cɛ ale ye nin de kɛ wa a ye nin fɛnɛ laseli kɛ k'a to a yɛrɛ kɔni siso yɛrɛ kɔni na n'o o ye Mar-a-Lago ni ale yɛrɛ bɛ Floride yɛrɛ kɔni kɔnɔna la halisa an bɛ to jamana kɔ kan nanzara jamana olu kɔni kibaruya la Malaisie ale kɔni ye laseli kɛ bi an bɛ waati in na ko ale ni Chinois jamana yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ olu yɛrɛ kɔni tɛna to ka se ka fanga yɛrɛ kɔni don min ye dolari américain ka wari yɛrɛ kɔni na diɲɛ yɛrɛ kɔni don o don a y'a ɲini Chinois jamana yɛrɛ kɔni fɛ u ka jɛ ka fara ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni kan n'o o ye ka se ka cakɛda dɔ bila sen kan n'a bɛ fɔ min ma création d'un fonds monétaire asiatique ni o bɛ tali kɛ wa min bɛ Chinois jamanaw fo ka taa se Malaisie jamanaw olu minnu bɛ gun kelen yɛrɛ kɔni kan yaasa olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka u damana wari ka se ka o dilan u yɛrɛ kɔni ye min b'a to olu yɛrɛ kɔni sɔgɔlen bɛ bɔ l'Amérique jamana olu ka dolari yɛrɛ kɔni na cogoya min na Chinois jamana kɔni ye a laɲini don n'a nataw la min bɛ tali kɛ miliyari wari 39 dolari wari la ka se ka o kɛ mɔgɔ ye ka ɲɛsin Malaisie jamana yɛrɛ kɔni ale ma nin fɛnɛ bɛ dansigi an ka bi don kibaru la tugunɲɔgɔn kɔmi n y'a b'o kɛla ni anw ye ka se ka o jiri k'an ka ja ninnu cari diɲɛma bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ